Salem Bazoum, Mohamed Bazoum denkɛ n'u tun bɛ bolola ɲɔgɔn fɛ nin ye a kalo 6 ye i ye Togo jamana lasɔrɔ kunun ntɛnɛn su nka yani a ka pankuru ta Togo kokanko minisiri Robert Duse dara sifin kan ni ka taga Niger minisiri ɲɛma Mahaman Lamine Zene lamɛn fɔlɔ kamasɔrɔ Salem Bazoum ka labilali in tɛ pewu ye ayi a jɛnna a ye ko ni wele bilara a ma wagati o wagati a bɛna o jaabi sɔrdasiw ka kiribulon na ɲaame sabula kɛbɛ Salem Bazoum kɔ ko a sen bɛ bɛnbɛnw na min tun kun ye ka Niger fanga ani lakana tiɲɛ kabini kalo caman Mohamed Bazoum kɛrɛfɛmaw tun ye wele sugu bɛɛ bila sɔrdasiw ma k'u ka sifin nabila nka u tun ma sɔn a bɛ se ka fɔ bi ko kamalen lafiyara nka hali ni a ye kɛnɛmala lasɔrɔ a ka degunw ma ban sabula a fa Mohamed Bazoum ni a ba b'i bolola hali bi faamasoba kɔnɔ Togo jamana ni ale bɛ boliboliw la CEDEAO ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ ye laseli sɛbɛnbɔ kunun sufɛ min kɔnɔ u ye Général Tchani fo Salem Bazoum ka bilali la décembre tɛmɛlen Robert Duse ni ale ye Togo kɔkanko minisiri ye tun ye tagama kungurunin kɛ Niger o waati a tun y'a fɔ ko boliboliw bɛ senna walasa bɛnkan ka sɔrɔ Niger ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ donatɛmɛ fanga wagati ko la o bɛnkan in laban kan ka to CEDEAO na a ka gɛrɛntɔw wuli ka bɔ nin Sahel jamana in kan nka o dɔrɔn tɛ CEDEAO kɛlen do ka a wajibiya CNSP kan ko f'u ka Mohamed Bazoum labila ni a muso ani maabakɔrɔ minnu minɛlen do u bolo ni wagati in na tile fila in na Yakuba Ibrahim ni o ye kuranko minisiri kɔrɔ ye tun y'a latigɛ ka segi ka na Niger a cunnen ɲaame pankuru jigiso la ni politikitɔn ɲɛma in minɛna o yɔrɔ bɛɛ ni ka taga ni a ye kasobon na sɔrdasiw fɛ Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la